An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi alamisa bɛnna nasarasan kalo fɔlɔ ye janvier kalo ye bi o tile 13 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye laseli laban ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 10 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1443 san o dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ lakana bilama min cogo de o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se bayangarakaw fɛ yen nɔ lakana bilama min cogo di o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na min ye CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la bi kunnafoni fanba bɛna tali kɛ CEDEAO ka ɲangini kan ka ɲɛsin Mali ma an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ tarata tɛmɛlen Katikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Kati kɔkɔ plateau la sirabanga kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ kunnafoni y'a jira ko ni sirabanga kasara k'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati la mototigi dɔ tenimani bolila kɔni ale n'a ka client dɔ kɔni olu maa fila bɛɛ bɔnna n'u nin na kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ camion remorque dɔ k'o kun jɔlen bɛ sirada kɛrɛnda fɛ telimanitigi kɔni ale tora boli kɔni na ni ka taa don kɔfɛla la kunnafoni kɔni y'a jira ko ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnna n'u nin na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ nɛɛma n'an bɔra yen Kayi marabolo la Bafulabekaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a jira ko dɔgɔfurankɛ laban tɛmɛlen na ko siman kɔni ko sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ yen nɔ dɔɔni dɔɔni ni waleya min n'a filɛ nin ye a yɛrɛ ko min tali kɛ Bafulabe ani Maɲina ko gɛlɛya kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin siman ma yen nɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali ma ko ni waleya in kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ko siman caman kɔni ko bɛ bɔ Senegalikaw fɛ yen nɔ ko ni bɛna kɛ sababu ye ko ka gɛlɛya kɔni kunfɔlɔ ta ka ɲɛsin siman ma an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ ni ɲangini min tali filɛ ɲɛsin an ka jamana ma Ala ka nɔgɔya don a ko la yaasa an ka jamana gɛlɛya fɛn b'an ka jamana kɔnɔna na o bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ dɔgɔfeerekaw fɛ yen nɔ dɔgɔfeere dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Bamakɔ kura bilama lakana bɛ cogo di Bamakɔ kura dugutigi b'an bolo n'o bɛ tali kɛ Amadu Tarawele la an ka lamɛn. Ne ye Amadu Tarawele ka bɔ dɔgɔfeere Bamakɔ ne ye dugutigi ye civilisation na an ka dugutigi ɲɛna ye an ka lakanabaaw fana u ka se ka baara kɛ Bangasi ni Koro mara la ani Kulukoro mara la Kulukoro bɛ anw ni Tilibi cɛ nka u ma se anw ma fɔlɔ ni ɲɔgɔn u ni Bamaji caman ba ye nka an yɛrɛ ka komini kɔnɔ yan nɔ lakanabaa dɔw bɛ yan olu ɲɛkun tɛ kɛlɛ kun olu bɛ ka an sécurité fɔlɔ hali bi Mali goudron tɔgɔ kungo kɔnɔ yan an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka taa gosi an ka dugu si tɛ dugu kelen kɔnɔ la i bɛ se ka kilo kelen bɔ dugu kɔfɛ ka taa i tɛ se n'i tɛmɛ ka dɔrɔn i ni ɲɔgɔn ye n'o tɛ k'a fɔ de k'a banna wa a ma ban dɛ a ma ban jamana ɲɛmɔgɔw de kɛ anw filɛ anw de bɛ ofiri Niger kɔnɔ jamana bolo caman de bɛ bɔ ofiri Niger kɔnɔ yan u k'u hakili to Sɛnɛgali la n'u m'u hakili to Sɛnɛgaliw ka kɔlɔsili la donc o kɔrɔ ye ko ale bɛ kɔngɔ bɛ taa ɲɛfɛ anw ni sɔmiɲɛ baara kɛ malo la an ni tilema baara kɛ malo la n'o ma se ka ɲɛ jamana ka den ka sabati n'i yɛrɛ k'i bɛ sɛnɛ kɛ o k'a sɔrɔ i falen don. Ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔfeere Bamakɔ kura dugutigi la Amadu Tarawele a y'a fɔ cogo min na hali bi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma ka lakana sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɔfɛ an ye ɲininkali kɛ Bayangara marabolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Usumani Arama Bayangara lakana bɛ cogo di an k'ale lamɛn. Bibi na kɔni an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi dɔɔni ka sabu kɛ ataki min tun bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun waati o waati camanba bɔra la bibi na mun nana n'o ye an ka sɔrɔsiw olu ye gilinajɔ min kɛ Balasara komini Dukonbo komini ani Timiniri komini o kɛra sababu ye Bamaci minnu bɛ yen n'u bɛ to ka bɔ waati ni waati ka mobiliw ataki olu caman kɔni tulula an tɛ se k'a fɔ ko u sara wa an tɛ se k'a fɔ fana k'u taara mais u kɔni y'a dabila fɔlɔ ka bɔ Timiniri ka taa Bayaya fan fɛ ani Somadugu sanfɛla in Bamaciw bɛ yen nɔ u tɛ ka se mɔgɔ ma mais mɔgɔw kɔni bɛ mɔgɔ dɔw tɛmɛtɔla ye marafumatigiw Bayangara sugu yɛrɛ tɛnɛn ani jumadon ye fa sugu bɛ fa Bangadi sugu fana bɛ ka jɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Usumani Arama la Bayangara malabolo kɔnɔna na yarabi Ala k'o kɛ ɲɛta ye ka se ka lakana sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɔfɛ min bɛ tali kɛ Farabugu la Farabugu kɔni datugulen bɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni bɛ yen nka min ye dugudenw ye olu kɔni tɛ se ka bɔ ka t'u ka ciw la u y'a jira k'a fɔ ko balo min dir'u ma kɔsa in na ko balo yɛrɛ fɛnɛ tɔ man ca min ye Farabugu donsoba ye Abdulaye Kulibali an k'a lamɛn. An lakanani don dugu kɔnɔ an ka finitigilakaw kɔni fɛ nka hali
an tɛ se ka bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si parce que mɔgɔ ninnu hali bi u gangalen b'anw da la parce que hali bi k'a daminɛ fajirida in na 4 heures du matin ka na fo 5 heures 30 la u ka moto fari ni mobili fari tun bɛ taa an ka côté la yɛrɛ de ka yɔrɔ min dɔrɔn fo n'olu bɔra n'an ye sinon an tɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ si o baloko kɔni balo in kɔni an sirannen don a ka na ban tugu k'a sɔrɔ fɛn mɛn na kɛnɛya kɔni dɔɔni b'a la mais farikolo in kɔni ale bi a dɔɔni bɛ mɔgɔw nɔfɛ ma fura de sɔrɔ kosɛbɛ yarabi ala ka furako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni tun bɛ tali kɛ farabugu donsoba la Abdoulaye Kulubali ala k'an ka jamana basigi malidenw mago bɛ min na o ye lakana ka sabati bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma min bɛ tali kɛ au conseil islamique maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka wele bila jamana den bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye maa si kɔni kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ wulikajɔ kɛbaa ye ka se ka nɔgɔya la nati jamana kɔnɔna na o kɔfɛ min bɛ tali kɛ au conseil islamique musolakaw olu fana ye wele bila musolakaw ma an ka Mariam Dambele lamɛn a dugulen t'aw la k'a fɔ CEDEAO ye degun min ta ka ɲɛsin Mali ma ka sababu kɛ élection ko ye a kɛlen bɛ ka an hami kosɛbɛ au conseil islamique tɛ se ka sigi parce que Mali kɔnɔna la silamɛ de ka ca bon hali n'o yɛrɛ tɛ an ni minnu bɛ balo ɲɔgɔn kan n'o ye diinɛ wɛrɛw ye an dɔw de don sigi la ani adamadenya la ni nin sanction sugu taara ka da jamana kan a bɛna ni ko caman ye a bɛna ni gɛlɛya ye Mali dun bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka ban san joli forow jenina baganw fagara mɔgɔw déplacera ka b'u sigiyɔrɔ la olu b'an ka Bamakɔ yan u b'an ka yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ dɛmɛ na an bɛ débrouiller la n'a fɔra ko Mali ka sanction o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye gɛlɛya faralen gɛlɛya kan a dekun belebeleba bɛ an musow de kan vraiment an tɛ se ka sigi o conseil ye min fɔ siga t'a la an bɛɛ b'o de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow tɔgɔ la an bɛ wele bila an ka présidente ba tɔgɔ la Tanti Kaja tɔgɔ la INFM présidente muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali muso bɛɛ tɔgɔ la ko CEDEAO k'a lajɛ a k'a lajɛ maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw tɔɔrɔ la maliyɛnw degunna dekun min b'anw ka baloko la ani furakɛliko la ani kalanko la bi kabako de don u k'a la u ka dekun wuli dekun kɛlen bɛ k'an sɛgɛn o kɔfɛ fɛnɛ an bɛ wele bila an ka jamana mara bɛ minnu bolo bi n'o ye Asimu n'a ka cidenw ye an ka dugawu b'u nɔfɛ an ka dɛmɛ b'u nɔfɛ kadiri jumɛn kɔnɔna la faso in jɔli kadiri kɔnɔna la ani faso in dɛmɛ kɔnɔna la ka bɔ degun in kɔnɔ ka bɔ insécurité in kɔnɔ ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka faso in bila sira jɛlen kan anw ka dɛmɛ b'u nɔfɛ o kadiri kɔnɔna la o la CEDEAO k'a lajɛ hali b'u ka jɛ ka sigi an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ u ka jɛ ka sigi walasa population bɛ se ka lafiya sɔrɔ sinon an musow sɛgɛnna an musow tɔɔrɔ la an musow degunna mɔgɔ min bɛ Mali ye nin degun kɔrɔ bi k'i bɛ tila ka degun wɛrɛ ta ka sigi Mali kan a o tigi kɔni bɛ fɛ an musow n'an denw kɔni an ka taa an kun fɛ de o tuma CEDEAO k'o yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ u ka politique kow la dogo la u ka jateminɛ kɛ fɛn dɔ bɛ yen a tɛ bɛn layiduw b'u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw faralen don ɲɔgɔn kan u ka layiduw kɔnɔ tiɲɛ don nka ko dɔ bɛ yen nɔ ko balilen a bɛ ko sudalen sa jamana bɛ lahala min na bi Mali man kɛnɛ Mali binnen don CEDEAO kan k'a bolo don a kɔrɔ k'a kɔrɔta k'a lawuli o tuma u k'a lajɛ u k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu minnu b'an ka ɲɛmɔgɔya la u k'u lajɛ u m'u ka sigi ka kuma hali bi u ka fɔ ka bɛn u k'o kɛ hali bi cogo min na Mali bɛ se ka bɔ ni degunba in kɔnɔna la walasa an b'an yɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔna la ni élection bɛ kɛ ka sɔrɔ ka jamanakuntigi ɲuman wɛrɛ sɔrɔ an ka haminanko y'o ye inshallah yarabi ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ni tun bɛ tali kɛ Mariam Dambele au conseil islamique musolakaw tɔgɔ la n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ CEDEAO ka ɲangini kɔnɔna na parti politique tɔ minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ a ma ko cadre d'échange maaw olu tɔgɔ la Segu Ɲame Bacile ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana marabagaw k'u kana kuma ɲɔgɔnya kɔni jɔ u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Mali bɛ ɲangini min kɔnɔna na u ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ an ka Segu Ɲame Bacile lamɛn k'a fɔ an dusukun kamikaminen don parce que ko min ye malidenw sɔrɔ ni waati na n'o ye nin ɲangili ninnu ye k'a ta ka ɲɛsin malidenw ma malidenw ni nin ɲangili man kan jɛkulu ninnu ni anw yɛrɛ ye a tɔnden ye donc ɲangini min bɔra jɛkulu ninnu fɛ ka taara an ma an bolo nin ka giri malidenw ma ka ca malidenw ma wa malidenw ni nin man kan u tɛ nin mérite ma yanni ka jigi i binyɔrɔ la i bɛ jigi i talɔnyɔrɔ la CEDEAO ye nin kɛ ka taara an ka jamanadenw ma bien vrai que an ka jamanadenw t'a mérite parce que u ma foyi kɛ walasa nin bere ka da u kan o fɛn foyi tɛ an bɛ se k'a fɔ malidenw u ye mun kɛ walasa nin bere ka da u kan mais il faut que a ka dɔn fana mun y'an se nin yɔrɔ la cadre d'échange kɛlen tɛ hali n'i y'a jateminɛ dɛmɛba jɛkulu caman bɛ yen minnu yɛrɛ ye mara taabolo min bɛ nin waati in na a bɛɛ ye welewele kan da ka kɔn bi ɲɛ an kun siranna mun ye o ye ka an bali ka se nin dɔ in dilan an ye proposition kɛ a bɛɛ kun ye nin dɔ in an kana bila nin dingɛ de kɔnɔna la nka an bilala a kɔnɔ maa minnu y'a sababuya hakili la a ma se anw kan da dɔ la bilen malidenw yɛrɛ b'a dɔn responsabilité bɛ se ka situer niveau mun na ne hakili la maa minnu ye ɲangiliw se an ma maa minnu y'an se nin niveau in na u kan ka sɔrɔ bi u bɛ yɔrɔ min k'u yɛrɛ hali n'u tɛ nimisa kɔnɔ u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini walasa ka jamanadenw bɔ nin ko in kɔnɔna la sanction kɔni taara ka ban mais an ka
laɲini ye mun ye cadre niveau la o ye teliya la an ka jamana ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ni CEDEAO ka sigi ka fɔ kɛ kura ye n ye président Assimi lamɛn vraiment a ka discours kɔnɔna la a ye yɔrɔ dɔ fɔ mun ni a yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye sigi ka fɔ ye olu ni CEDEAO cɛ a da yɛlɛnnen don toujours wa olu bɛ taa ka tara CEDEAO ma k'u ŋaniya yira CEDEAO la k'a fɔ hali bi u ka kuma ɲɔgɔnya in continuer u ni ɲɔgɔn cɛ nin gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min ne hakili la président bɛ o sira min kan maliden bɛɛ kan ka fara a kan o yɔrɔ la k'a dɛmɛ a bɛ se ka nɔ bɔ o ko la cogo min ni ɲangini minnu taara k'an sɛgɛrɛ an ka se ka bɔ o ɲangini kɔnɔ yarabi an ka se ka bɔ o ɲangini kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ Segu Ɲamɛ Bacili la cadre d'échange tɔgɔ la o kɔfɛ min bɛ tali kɛ professeur Clément Dambele la ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ k'a kɔlɔsi ko maa caman kɔni bɛ ka disi gosi n'a ye k'a yira k'a fɔ ko nin sanction in ko nin tɛ foyi kɛ Mali la ko maaw kana ni dusu ta maaw ka wulikajɔ kɔni kɛ nin bɛ se ka ta ka bɔ Mali da la cogo min na ko nin ma ɲi Mali ma an ka professeur Clément lamɛn. I b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ ka kuma caman fɔ bi parce que u m'a faamu u t'a dɔn tiɲɛni min b'a kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ ka bɔ k'u disi gosi u t'a dɔn fɛn min don a tɛ bɛn bi jamana kɔnɔ a tɛ faamu fɛnɛ mɔgɔ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ Mali fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min b'a fɔ ko nin sanction ninnu i y'a faamu taara a ka di ye ou bien nin sanction ninnu n'a taara Mali contrôle la ko i bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ to a kɔnɔ an ka sira t'a la a tɛ bɛn a tɛ se ka soutenir wa fo fɛɛrɛ de ka kɛ joona joona an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ye nin futini in kɔnɔna la a man ɲi jamana ma a man ɲi jamanadenw ma a man ɲi jamana marabagaw ma ka sigi ka kuma o dɔrɔn de bɛ ɲɛnabɔ parce que an y'a mɛn dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ minnu b'a fɔ k'u kalannen don dɔw b'a fɔ ko an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ko Guinée tɛ CEDEAO kɔnɔ mais Mali ni Guinée cogoya tɛ kelen ni y'an ka frontière lajɛ k'an yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔgɔji foyi t'anw fɛ yan ani Guinée ka ressources minières yɛrɛ tɛ kelen an ka dugujukɔrɔfɛnw cogoya bɛɛ tɛ kelen dɔw b'a fɔ k'an yɛrɛ kan ka wari dilan an bɛ taa an ka wari dilan min ko Chine mais an ka to fɔlɔ an bɛ se k'an wari dilan yɛrɛ fɛ yan tuma min na parce que hali imprimerie ɲɛnama ta Mali kɔnɔ yan bi ko min bɛ se ka hali papier ɲɛnama dɔ dilan ko min tɛ namara ni bolo kɔfɛ n'i ka wari dilan i bɛ garantie ni fɛn minnu k'a la je pense pas que bi an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ k'o nin ye émotion k'o ye ka bɔ dɔrɔn ka kumabaw fɔ le Mali c'est pas la République de Facebook sanction talen filɛ nin ye a bɛ bɛn an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la an k'o bɛɛ bila an ka taa a furakɛ fɔlɔ n'an bakɔrɔni wulila ka kɛnɛya an bɛ kɛlɛ min an b'o kɛ kɔfɛ minnu bɛ ka CEDEAO su ka kɛ an kan olu bɛɛ pour l'instant sanction de bɛ an da la CEDEAO mɔgɔw ka sɔn ka Assimi Goïta ani gouvernement k'u lamɛn Assimi Goïta ni gouvernement ka sɔn ka fɛn proposer CEDEAO mɔgɔ min b'a to bɛn bɛ k'a la hakilisigi kɔnɔna la o ye daga di bɛɛ la cɛ a kuma fɔ yɔrɔ tɛ pɛrɛn-pɛrɛn yɔrɔ tɛ k'i disi gosi o ko tɛ minnu dɔrɔn an ka se ka fɔ ka bɛn kɛ min b'a to an bɛɛ bɛ dingɛ kɔnɔ donc Assimi mɔgɔ bɛ bɛɛ la bi Assimi mɔgɔ bɛ Maliyɛn bɛɛ la bi o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ka bɔ ka fani banni kɛ o kɔrɔ ko mɔgɔ k'u miiri mɔgɔba caman Mali kɔnɔ minnu ni faamaw bɛ ɲɔgɔn dɔn minnu ni diɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ min b'a to nin ko in kɔlɔlɔ kana bonya kojugu Mali ma nin ko in kɔlɔlɔ kana bonya kojugu fo ka jamana in tɔn yogoyaba an b'o b'o de la a ka di ne yɛrɛ an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ an ka bɔ CFA la an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an ka kan yɛrɛ ta ye mais a bɛ kɛ san caman de baara don dusu baara tɛ san caman baara don min misali di ma n'an ka bɔra CEDEAO kɔnɔ lundi vendredi nata ani jamana jumɛn bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an bɔra CEDEAO kɔnɔ an tɛna fɔ k'an ni Sénégal ka baara kɔni kɛ tout de suite Sénégal bɛ CEDEAO kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛ CEDEAO kɔnɔ Burkina bɛ CEDEAO kɔnɔ wa an n'u ka échange bɛ kɛ cogo di parce que n'an bɔra CEDEAO kɔnɔ an bɛ bɔ UEMOA kɔnɔ n'an bɔra UEMOA kɔnɔ donc an ka bɔ tɔn bɛɛ kɔnɔ CEDEAO kan ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ n'an bɔra bɛɛ kɔnɔ an b'an yɛrɛ ka wari dilan an ka wari garantie ani n'an yɛrɛ ka wari dilan ni tɔw ka relation bɛna kɛ cogo di ça prend beaucoup de temps pension bɛ ban ka sɔrɔ ala baara ma daminɛ mais mɔgɔ min t'a dɔn n'i y'a fɔ olu ɲɛna dɔrɔn k'an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ u bɛ tigɛrɛ fi mun parce que olu bolo dɔrɔn i bɛ wuli sɔgɔmada fɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ hali luwanse n'a bɛ bɔ dutigi ka du kɔnɔ labɛn dɔw tɛ kɛ surtout Mali de CEDEAO sigi to ne min fɔ dɔrɔn nin si tɛ kuma jɔlen min ye kuma jɔlen ye sanction minnu taara an kama an bɛ se k'an labɛn cogo di walasa sanction in kana digi an na an bɛ se k'a labɛn cogo di walasa sanction ko in ka jɔ Assimi Goïta ni CEDEAO ka sigi ka kuma pour que gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya ka ban parce que bɛɛ b'a dɔn élection se ka kɛ février ne y'a fɔ n ko n'a kɛra n ko si ka bɔ n tigɛ kɔnɔ ko nana cogo min na mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ nkalon ni namara de y'an sen dingɛ kɔnɔ nkalontigɛ namara kutukurusu n bɛ bɔ ka kumabaw fɔ a nkalon tigɛ jamanadenw o de y'an sen dingɛ kɔnɔ donc maintenant ko an bɛ dingɛ kɔnɔ an ka kuma kana kɛ yɛrɛ bilen ko karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di an bɛɛ yarabi ala k'an bɔ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka haminako tɛ dɔwɛrɛ an ka se ka bɔ nin kɔnɔ ko CEDEAO ni ɲangini min ta ka ɲɛsin ma ko sariya sɔsɔ baaraw de don yarabi ala k'an bɔ nin kɔnɔ n'an bɔra ye kunun ko jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma yɛrɛwolo début sur la rempart olu ni M5 RFP sifinnakaw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka wele bila jamanadenw ma ko juma natɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la ko n'ala sɔnna ma ko juma bɛ seli yen nɔ wulikajɔ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin CEDEAO ma k'u ye sariya sɔsɔ baara mun ta ka ɲɛsin Mali ma k'a ni kɛlimankan bɛ ani kɛlimankan sini an ka yɛrɛwolo ni M5 sifinnakaw lamɛn. On va parler aussi au nom de toute la diaspora malienne et au nom de tous les Africains qui nous écoutent et qui nous regardent.
La CEDEAO a appelé les Maliens à la communion. CEDEAO est Malien bébé ko angabo. Amen na bo vendredi. Ka CEDEAO jabi. Ni CEDEAO ne ka wele kaye. Annala yambi ka fo CEDEAO e ko an fara la nyogon kan. Malien ya dron kama. Ningo dron ko wele de fara Malikan. Sinon Mali te dron e beba do u fefe be kuma na be ku ya Mali province korodi. U ko kuma na embargo do Malila galon kan textile mimbe embargo ko kuma fo textile mimbe frontière d'Atoukou ko kuma fo. Facile fallait faire le signer parce que là il s'est pas fait à la colo tamadameni badagara ko na fialelo to ba ko na fialelo satri jamana nu bebe bela kopi ko alhamdulillah do ko u ba ko dara Sénégal kada Kenega Francité fo wake avait passé jove avec nous ko le fait wushi be ba jonya kono o joy le makisali o adore o na no na chamo o le be ko le malinyan Malio amefanya na amena kabini mande ko Mali be lombo lambanga te bon o ko de be senabi do Malio bi ay bi ñon fara ñon kanya kuma kan kelen de bambulo bi o te dore juma do ambere jelenga bo iko konokulu kayira jema be la kafo Malien be buga fanga no fe Malien tu yere yo seria o kakola Malien tu yere ye nwa kakola Malien tu yere Francis kakola ku bolo di nyoma wala sa buga jamana bo gelia ngono abe gelia min kono Malien ulabi wala sa ka farafina bo aga gelia kono le madala ni malima bo seria ni am pole ni ala barkala ja dollar garanti le no ni petrol sanu ma mole amuna ntanga sanu ga war garanti anga po sefa la anga war plan yere kele foite ko no yati anga kele ku wati ni kunguru ni doro abeteme bolo ni nyogo ma furugu te kwa korde me anga bolo ni nyogo ma me profiter ka kangarda do ke politique mo we commune tura kono on ne ba ko kase ou terre ama fo politique mo we transition kono anga yoro ko ge yoro re ni poli ko be mima ayeta munuma ne 22 septembre do blaga yoro la ku anga ta bourse travail do ka yoro la ka mouvement ke sinasi par la nyogo ka bi ka bolo ni nyogo ma na e ma ya ku be transition ila kusi ne min bora la tiaba la kali à bas la France, à bas la CEDEAO, vive les militaires, vive Azim, sur la CAO, Anga Bon, Anga Toko. Vous êtes Koko la Kolangolondo. Mais vous êtes Kabora, Ancha, donc Anga Bon, Anga Maluk Mabo. Nibogatina, Anyavala, Mongania Jido, Munungania, Kata Jamanaima, Ubukata, Yala Kafoko, Don Farana Minonga, Commerce Muga Mino, Mati, Galundure, Galufidu, Fue Mafara Malimino, Fue Kafolo, Watana Faraka Refana. Parce que jamana in u bɛ fɛ ka wuli cogo t'a la bilen politicien jugu ninnu sira foyi t'u bolo bilen u bɛ fɛ ka don sugukɔnɔmɔgɔw de la sisan ka ye ka sugukɔnɔmɔgɔw ni population bila ɲɔgɔn na u b'a fɔ la ko wa ko commerçant bɛ ka minɛnw augmenter gɛlɛya commencera ka na fɔlɔ k'a lase commerçant bɛɛ lajɛlen ma wa si kana gɛlɛya kɛ nin sanction ye wagati kɔnɔna la au contraire n'an se kɛra mun ye ka nɔgɔya kɛ an k'an jilaja nɔgɔya de la parce que foyi t'an bolo bi ni Mali in tɛ n'i y'a mɛn i bɛ dɔgɔ jɔ ou bien n'i y'a mɛn i bɛ sugu jɔ o k'a sɔrɔ dugu de b'i bolo mɔgɔ damadɔni e ni Ala cɛ olu bɛ se ka jamana ɲagami cogo di an sigilen kɛra n'o kuma fɔr'u ma u b'a fɔ ko k'a y'u menacer n'a y'u sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛ jamana ɲagami an b'u bunte fo ka dugukolo bunte nɔfɛ a kana ɲinɛ dɛ a kana reculer u kana da justice ma dɛ u ka yɛlɛma aw ye sanfɛ u ka yɔrɔ yɔrɔ ka di u ka wele an tɛ siran an tɛ tamakiya est ce que Mali olu ta ye ka tɛmɛ an kan wa est ce que olu fa de tɛ Mali ye ka tɛmɛ an kan wa bon an tɛ siran olu ɲɛ an tɛ siran CEDEAO ɲɛ. Ni tun bɛ tali kɛ yɛrɛwolo maaw ka fara M5 RFP sifinnakaw wa u y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka bɔ juma don ni juma seliw kɛra dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taa juma seliw kɔni kɛ yen nɔ Mali dɔnkilidalaw Mali diinɛ ɲɛmaaw maliden bɛɛ lajɛlen kɔni welelen bɛ nin kɛnɛ in kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Mali dɔnkilidala caman kɔni ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ nin bɔli ka se k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min kɔni taara ka ɲɛsin a ma n'o ye bɛnganiya wale k'an ma jɛn'a ye bi an ma jɛn'a ye sini yarabi Ala k'o hakilinaw sabati okumu kelen kɔnɔna na dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɔli in t'olu hakilina ye an k'olu lamɛn. Bon juma nata la ne kɔni vraiment ne hakilina tɛ bɔli ye ne tɛ bɔ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan ne yɛrɛ bolo an kan ka jateminɛ kɛ n'a fɔra ko mɔgɔ k'i buguri k'i kulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ la vraiment ne bolo o tɛ hakilina ɲuman ye quoi ne bolo an kan ka nin ko in bila jisuma la an ka jisuma kɛ an kolijiw la n'a fɔra ko o don a fɔra ko mɔgɔ 100 kɔ ko corona yer'u la an bɛɛ bɛ ka jɔrɔ an t'a dɔn min bɛ an ka lajɛ an bolo la an dusu la quoi ne yɛrɛ bolo o ye ne hakilina ye quoi. Bon ne tɛ bɔ dɛ ne bɛ tɔn ka feerekɛyɔrɔ la parce que wagati bɛɛ u bɛ mɔgɔ bila ka bɔ wagati dɔw la fana i bɛ taa mɛn k'u bɛnna accord dɔw kan bon nafa t'o bɔli la quoi
ɲɔgɔn fɛ fɛla min ye jamana ye bɛɛ de jɛ ye an ka jɛ an ka kan kelen fɔ parce que ninnu ka régime ni IBK ka régime est ce que bɛrɛ bɛna k'u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ parce que u b'a fɔ ko u y'a kɛ tan tɔn u b'a fɔ ko u m'a kɛ tan tɔn i bɛ kuma dɔ mɛn an fɛ i bɛ taa kuma dɔ mɛn an fɛ est ce que o cɛ man ɲi jamana ko la quoi bon ne kɔni hakilina tɛ bɔli ye an ka bɛn an ka kuma o de ye ne hakilina ye quoi. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ hakilina la yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye o kununko kelen na jamaba kɔni bɔra ka taa primature da la ka taa yira Choguel Kokala Mayiga la k'a fɔ ko wele kɔni bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma maliden bɛɛ lajɛlen ma juma don Choguel Kokala ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma juma don an ka Choguel lamɛn. Aw nana n fo a diyara n ye kosɛbɛ foli n b'a lase président de la transition n b'a dɔn ko aw ka foli a ɲɛsilen don président ni gouvernement bɛɛ fɛ n b'a fɛ ka min f'aw ye aw nana bi a diyara n ye mais min ka di an ye vendredi juma don ni juma jiginna Mali musow bɛɛ Mali jeunesse bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɔrɔ bɛɛ la sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw étudiants kɛyɛrɛw bɛɛ ka bɔ ka yira diɲɛ bɛɛ la ka yira Afrique la ko Mali ko aw b'a fɛ ka Mali hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma ko Mali ye danbe jamana de Mali ye maabaw ka jamana Mali tɛ bi jamais maa si tɛ se k'an yɛlɛma k'an kɛ jɔn ye n'aw bɔra ni diɲɛ bɛɛ y'aw ye u b'a dɔn ko gouvernement u mana u yɛrɛ kama u nana aw de kama u nana ka aw de lakana bɛɛ y'a ye ka bɔ décembre kalo 27 ka na bi kuna sinu sɔrɔ résultat min sɔrɔla dans la lutte contre la corruption ni ye san 10 fara ɲɔgɔn kan a ye résultat minnu sɔrɔ a m'o ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si tɛ bi ni opération militaire taara région si tɛ bi soldat si tɛ front la marifa tɛ minnu bolo soldat si tɛ front la kisɛ tɛ minnu bolo bi an bɛ ka terrorisme minɛ u ye kuma daminɛ o u bɛ k'a fɔ jɔn de y'u bila nin na mɔgɔ minnu bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ Mali contre la u tɛna sira sɔrɔ ala ba an bɛna don gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya in n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa si tɛ se na ayiwa transition in n bɛ to k'a fɔ maa o maa n'a ko k'a b'a dafiri ala b'a malo les paysans les commerçants les pêcheurs les éleveurs les privés bɛɛ ka bɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga ala y'a yira ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ wulikajɔ ka kɛ nin ka se ka kɛ fura ye ka ɲɛsin Mali ma ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔ la yaasa gɛlɛya min kɔni taara ka ɲɛsin Mali ma a kɔlɔlɔ kana se ka malidenw kɔni tɔɔrɔ jɛkulu min sigilen bɛ an ka doni taa ni ka segiw kama n'a fɔ a ma conseil des maliens déchargeurs olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ka taa Tonguna fɛ yen nɔ kunungo a ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na dɔ ka se ka bɔ a kɔlɔlɔ la kunnafoni y'a yira ko Tonguna kɔni ye Eremaruku 500 k'o kɔni bila u ka bolo kan yaasa ka priorité d'a ma jɛkulu ɲɛmaa ye Sulemani Baba Traoré an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Sulemani Baba Traoré bureau provisoire min sigira conseil malien des chargeurs la ne y'o ɲɛmɔgɔ ye conseil des maliens des chargeurs ye minnu bɛ doniw ta ka don Mali kɔnɔ minnu chargelen don k'a ta depuis u bɛ minɛnw bɛ ta port la Europe ni Asie ni fɛnw kɔnɔ anw b'a a doni suit ka na port kɔnɔ ka bɔ port kɔnɔ fo ka minɛnw don Mali kɔnɔ anw chargelen don o kɛko ɲuman na dimanche don chef d'état CEDEAO ni IMO kɛlen ka décision ta k'u bɛ Mali suspend ka tila ka Mali bloquer économiquement et puis financièrement an nana an yɛrɛ sɔrɔ don kelen kɔnɔ ten ka se k'a fɔ bon a ka minɛn fɛn o fɛn b'anw fɛ a si tɛ don Mali kɔnɔ tuguni donc o fɔlen komi jamana dɔw bɛ yen olu t'o la i n'a fɔ min ye La Guinée La Guinée bien vrai que La Guinée bɛ CEDEAO kɔnɔ mais La Guinée ko ko ale balima ye Mali a tɛ se ka datugu an ye Mauritanie tɛ CEDEAO kɔnɔ u tɛ UEMOA kɔnɔ olu fana y'an sollicité k'a fɔ a ye na maliyɛnw ni gɛlɛya b'a kan anw ka port bɛ yen a ye na kɔnɔ kɛmɛ sarada minɛn min bɛ tɛmɛ Sénégal port fɛ a bɛ 75 bɔ kɛmɛ sarada a tɔni mina port ninnu tɔw dɛmɛ n'olu nana yɔrɔnin kelen k'a fɔ k'o datuguli ye n'i ma sira wɛrɛ bɔ i mago bɛ sa dɛ o sira de ye Nouakchott sira ni Conakry sira ni Algérie sira kura de bɛ ka bɔ an fɛ sisan o de y'a to an sera Toguna ma parce que il n'est pas facile yɔrɔnin kelen camion sɔrɔ man di ka taa nin dugu ninnu na parce que Mali camion tɛ taa kosɛbɛ La Guinée a tɛ taa kosɛbɛ Mauritanie donc n'an ko mana se mɔgɔ ma min ye disiba ye min bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ a rɔ
a kun tɛ se ka bɛn c'est pourquoi an wulila ka s'u ma mais an ser'u ma ni ministère des transports ka yamaruya yɛrɛ de ye parce que kabini a ko kɛra su ni tile an bɛ réunion na ministère des transports la olu de y'a directive d'an ma an k'a lajɛ donniw bɛ se ka lase Mali kɔnɔ nɔgɔya rɔ cogo o cogo parce que an bɛ fɛ minɛnw ka na an tɛ fɛ fana dɔ ka fara u da kan Toguna jaabi ministère kuna de ko camion 500 bɛɛ bɛ u ka an ka disposition la ni opérateur fɛn fɛn mago sera ma o bɛ se ka na camion ninnu bɛ di ma a ka t'i ka minɛn ta kan a ko bɛɛ nɔgɔyara 30 ni kɔ taara déjà Mauritanie ka ban camion ko ka jugu transport ko la dɛ ni camion t'i bolo minɛn se ka na donc o hakili sigi kɔni an bɛ barika da Mali ye ka barika da Toguna ye a n'a ɲɛmɔgɔ ye Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma parce que fɛn fɛn ye Maliko ye u ma deli ka to kɔfɛ ni tun bɛ tali kɛ Sulemani Baba Traoré a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Dr Umar Mariko ale tun minɛna ka taa Bamakɔ kasobonba la ani Buba Fane fo ka taa se Abubakar Kamara ma ani Buba Fane kɔni kumala falen dɔw kɛ kasobon kɔnɔna na yen nɔ u y'a yira k'a fɔ n'u kɔni bɔra u bɛna se ka na foli kɔni ta ka ɲɛsin Mamudu Diko ma Buba Fane ale y'a yira k'a fɔ k'ale tun ye kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin Mamudu Diko ma ale kɔni taara ka se ka taa yafa deli kɔni kɛ o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Amadu Duga Mayiga an ko ale lamɛn ale b'a ɲɛfɔ an ye an balima dɔw bɛ yen nɔ olu nana bi ka na kun fila la an balima minnu don PPR b'a la parina membre don Dr Umar Mariko ani Kamara ninnu ani MDP mɔgɔ dɔw ani an balimakɛ Buba Fani an y'a dɔn k'a fɔ initiative in bɔra Buba Fani na a nana d'abord ka na ko ale position dɔw ta imam ko la ale ye kuma dɔw fɔ imam ma denmisɛnniya ko don denmisɛnniya y'a sɔrɔ a nana k'a ye yafa deli a nana k'a yafa deli imam fɛ imam ka yafa ma Ala ani kira kosɔn bon imam y'a yira k'a fɔ depuis a ma se ale ma ale kun yafalen don ale yafara ma kunu wa bi ale bɛ yafa ma o kɔfɛ u ko ale kun bɛ kaso la ni Dr Umar Mariko ku to kaso kɔnɔna na u ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc u nana bi ka bonyamasigi kɛ imam ye sabula Umar Mariko minɛni Cheikh Imam Mahamudu ko Umar ka parti mɔgɔw u sera mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ma jamana in kɔnɔ k'a f'u ɲɛna ko Umar bɛ bolo la imam b'o la Dr Umar Mariko ko a kibaruya sera ale ma kasobon na k'a fɔ ko u sera imam ma imam ye dugawu kɛ donc a ko ni ale bɔra kaso la k'a fɔ ko ale bɛ kɛnɛma bi a ka kan ale kana o bonyamasigi kɛ kana o foli la bon yɔrɔ imam ko fani ye quoi ale den do a mɔden do a sinankun do n'a ye dɔ fɔ ale ma ka tila ka na ko a nana yafa deli la ale bɛ yafa imam yafalen no bɛɛ ma a bɛ deli k'a fɔ ko an ka yafa bɛɛ ma ale yafalen no bɛɛ ma n'i y'a neni ka buruja a yafalen d'i ma hali n'a ŋaniya b'i kɔnɔ k'a kɛ i ma kɛ fɔlɔ a yafalen d'i ma yarabi an ka yafa ɲɔgɔn ma yaasa an ka jamana a bɛ se ka basigi cogoya mun na o kɔfɛ Buba Fane ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ ne ye kuma dɔw fɔ a kumaw kɔnɔna la tiɲɛ kumaw kuma kɔnɔ mais kumaw jɛngɛna ka s'a fan fɛ n ka yafa mo yɔrɔ la o kuma fila ye jumɛn kuma in kɔnɔ kuma bɛɛ n ka vidéo la n m'a fɔ imam ɲɛna n ka k'i kɔlɔsi n ko politicien caman donnen don a kan k'a bila fili kɔnɔ après n'u y'u sago sɔrɔ u b'a janfa donc an bɛ tile min na bi u y'u sago sɔrɔ imam bolo u ye imam janfa n k'a ma fɛnɛ a bɛ baara min fɛnɛ na n ka k'i kɔlɔsi n ko sɔrɔsiw fɛnɛ bɛ yen nɔ tuguni mɔgɔ t'a dɔn sɔrɔsi modèle minnu don n'olu fɛnɛ bɛna fanga ta donc u tila k'u kɔ don a yɛrɛ bon an bɛ tile min na bi policiers nana u ye u sago sɔrɔ u ye fanga sɔrɔ u y'a janfa sɔrɔsi minnu fana ye fanga ta u m'a jate donc ka tila k'a yɛrɛ k'a f'a ye tuguni an ye minɛli min kɛ ani Umar Mariko ninnu n'a ye chance sɔrɔ hali ka PV kalan kuma in bɛɛ tun bɛ ka tourner autour de lui et ale ni Kodeko Choguel ta rassembleri donc après bon vocal ko yɔrɔ de bɛ tribunal la an t'an da don o yɔrɔ la comme sariya tigilamɔgɔw bɛ yen nɔ donc o kama an nana se imam ma jamana situation bɛ cogoya min na fɛnɛ u bɛ ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye ni min kumana i tɛ fasoden ɲuman ye fasoden ɲuman ye mais imam de don a ka kan ani danbetigiw ka kuma a ka kan ani dugutigiw ka kuma a ka kan ani diinɛɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que Mali la hɔrɔnya ko bɛ fɛ ka ban dɛ olu yɛrɛ hɔrɔn da de y'a fɔ ko transition ye kalo 18 ye an sera o dati ma bi u bɛ fɛ ka muruti mɔgɔw bɛ ka CEDEAO neni sanction in tali Mali contre la a man d'anw si ye donc an nana imam ma ka solution ɲini parce que CEDEAO mɔgɔw fɛnɛ muɲuna danbe bɛ maliyɛn na maliyɛn hɔrɔn ye o hɔrɔnkan min sɔsɔra bi fanga kama a ti bɛn CEDEAO jo t'a la mais an ka jɔ an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn fɛnɛ ɲɛna parce que adamaden b'i dalakan de bolo hɔrɔn n'i dalakan bila ka ban mɔgɔ man tɛ k'i lamɛn hali b'an tɛ ka gɛrɛ chef ye donc an nana k'o kuma fɔ imam ɲɛna a fɛnɛ se bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la Umar Mariko ne n'a di ɲɔgɔn dɔn a yɛrɛ y'a yira bɛɛ ɲɛna bi ko Umar Mariko ye hɔrɔn ye depuis 91 a ye sira min ta o de ta donc imam bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ la an yɛrɛ fɛnɛ bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ la an bɛɛ ka fara ka to Umar Mariko kɔfɛ imam janfara M5 mɔgɔw fɛ janfa bɛ kɛ don min na fɛnɛ a kɛra ne ka bureau kɔnɔ parce que M5 jeunesse tun bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka bureau kɔnɔ u ni sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la don min na ani Choguel ni Bitar ni ka fanga sɔrɔ donc o ko tiɲɛ bɛ ne bolo ne tɛna don détail bɛɛ la kuma man ɲi mais ne kɔni
mbe mi fo imam janfara ni ton e jamana don soro ni imam ma kuma hake baka donc anga siga anga panta te duguchi fo fante mo contrôle mais siga anga ta asimi contrôle anga siga anga benko entre malien pour ga jamana bo denga kono ni tibe talige bu afana afo to mun ala anga jamana basigi ni nga kulusuma namboray kunungo Mali ni Tunisi kono olu karla nyongana dolanti la Mali kono seba soro kele anifu Mali no bo nuso jafo angulame Bolota fana ante se fera parce que frapi bolota manoko avec un jour donc c'est bien ama mo bolom temps ga ina na ko kigina ba mo ni so jara bi yere de vraiment ni so jara yere de mene ano atete meninga ne entraîneur de fo ko sobe ka barkada abiya ka do fara baraka an woni ase wara ni so jara si ballon gara on sago zero effort ke ga gain no ni match ni nga match yere ti to ko kunta nan no ngo match de kunga gele Mali sera ga gain donc am qualifié pour le point international en folla 4 corner 5 corner ka soro kuma corner kile soro kwa kabini ni ablan kuna fa am se ka bido am se ka penalty soro am se ka bido ne woni sigina ka fo Mali be gain en tout moment wa mbete mina konta temike ubese ajara ni ube nyogo famu ambe do uguye njoro ye minga jalanye ambe dugo ke ala ka jamana basigi ala ka joueur ke kubuta kana Mali kuna wolo ngena jala fasote be bravo Mali on vous encourage ni tume talige Mali no ga nuso jalo ya foto muna ala ka seba ya di Mali ma jonjon ya ka seka taka na nga jamana konnana ala ko sabati namboray kle sabakala no ko ni sigila se nga jamana konnana yasa jiko be seka topoto cogo ya mununa ayla ko Mali ni jamana chama ko ni farale no nyonga seka ni baran sigi senga yasa ka priorité ka dama sisila ko frumso yuma Kulubali angalame madame Cissé Yuma Kulubali ni coordinatrice programme conjoint d'appui à l'AGIR na be fama ko PCAG ambe baran ni bi a pays ka chanu Mali ni Burkina jamana woro do jamana fenfeni anga babulu mbi ko bambi ko volta na abulo fara do ban fa ko suru o hutumu ko nadla ambian no odla donc Burkina kaw bien OMM mo bien ICN mo bien Mali fene barayro chama be muni fenfe be dadu jikula ulu be biya soma daina la ni re ni ateli na expert de nana mo munu hakli juru chamni le kosebe kata projet mbe na be fuma ko solution fondée sur la nature ulu de bina mo former ni ateli kono wala sa ana se ka projet do sigi senka am de me bawo be se ka projet munu financer wala sanko ni waliya kata ji toboto ni buluka la jara nafa be ke mi comme ji awre nyaba la sisa jama chara changement climatique fene bi mo fene be dankari ke jila ni yo fen saba fara ɲɔgɔn kan o be dankari ke jila donc an ka nga kɛwalew de kɛ ka projet de sigi sen kan min be se ka ji ninnu tɔpɔtɔ k'a protéger k'a bila an kɔfɛ mɔgɔw ɲɛ o yɛrɛ de fɛnɛ jiri ka laɲini donc an be se k'a fɔ ko projet in fɛnɛ jiri ka projet de an bena former mun na nin tile saba kɔnɔ yarabi ala go sabati anga jamana konna ne tume talige sisela ka frumso Yuma Kulubali la akene kan hydraulique directeur national Jero Bokum ale fana tumba akene kan ale kuma mfo eno ofle Jero Bokum directeur national de l'hydraulique ABV niveau là ABV autorité des bassins de volta o yanga jekulu bado ye mimbe pays woro regroupé kata Mali la kata sefo Ghana amba fo mako baji mba fo ko volta bo babylon a fandore Mali fanfɛ ka taa se Mopti fanfɛla la Bankasi ni Koro mara la donc o bassin niveau la an ka sɛnɛkɛfɛnw caman bɛ kɛ yen nɔ an ka baganmara caman mun ni activité bɛ kɛ yen nɔ fɛn o fɛn bɛ an ka monde rural u ka activité mun b'u concerné o activité bɛ kɛ o yɔrɔ la donc hakilata min bɔra a fɔra ko bon an bɛ se ka yen population dɛmɛ cogoya min na pour que an b'a fɔ ma ko changement climatique il y a des fois où centenaire donc ni san mana ji tɛ donc a bɛ fɔ ma ko sécheresse ni sécheresse nana san population bɛ yen nɔ u bɛ se ka projet monter cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya min na pour que u ka se ka balo cogoya min ka d'u ye an bɛ o projet de monter donc acteurs minnu bɛ yan nɔ dɔw yɛrɛ na ka bɔ fo Bankasi o ni service fɛn o fɛn bɛ yan nɔ agriculture service environnement hydraulique o ni protection civile o ni Mali météo bɛɛ bɛ yan nɔ pour que an ka se ka formation dɔ k'u kun ka approche ni principe dɔ u former la pour que se ka projet ɲɛnamabɔ identifier o projet min bɛ se ka wari la nati an ka jamana in kɔnɔ. Yarabi ala ko sabati ni tun bɛ tali kɛ hydraulique directeur national la Jero Bokum ni hakilina min talen bɛ sen kan
ala kana hakilina nu sabati yasa dunga fa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Juratɛ Jakite mun bɛ bolo karamɔgɔ Siriki an bɛ taa Burkina Faso surasiw tɔgɔla kiiriso min bɛ Burkina yen procureur y'a jira k'a fɔ ko tarata tɛmɛlen janvier kalo tile 11 k'u ye surasi cɛ 8 minɛ siga kelen tun bɛ minnu ma k'u tun bɛ fɛ ka Burkina jamana ɲɛmɔgɔ ka fanga dafiri an bɛ don min iko bi u bɛ sariya ka bolo kan o kɔfɛ an bɛ taa Cameroun a bɛ fɔ sariya sen tabaga minnu ma ko sénateur o maa kelen min tun bɛ wele ko Henri Kemend n'a tun bɛ ngwara dabagaw ka parti politique tɔnba dɔ la min bɛ wele ko SDF kunu araba Cameroun ministère de la communication ka lasigiden min bɛ Bamenda o y'a jira k'a fɔ ko kulu marifatigi bugunatigɛ dɔnbali dɔw ye Henri Kemend bɔnɛ ani na Bamenda mara la a ka parti ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'a fari fan bɛɛ tun ye marifakisɛ nɔ ye o kɔfɛ an bɛ taa Somali kunu Mogadiscio aéroport la mobili kelen kɔni balila ka yɛrɛkɛ ka sabu kɛ mugujugu poronta dɔ ye Mogadiscio maire ka dankan dɔ y'a jira k'a fɔ ko jan de tun bɛ nin mobili in na wa a kɛra sabu ye ka mɔgɔ 10 bɔnɛ u ni na banbaganci kulu min bɛ wele ko Shebabu olu y'a jira k'a fɔ k'olu de ka baara don an bɛ laban ka taa Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ani UEMOA ye Mali ɲangili min kɛ kari tɛmɛlen u ka lajɛ sen fɛ Akra k'ale bɛ CEDEAO ani UEMOA kɔkɔrɔma don o ɲangili kan ka ɲɛsin Mali ma karamɔgɔ Siriki nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni la Juratɛ Jakite ala k'an ka jamana basigi k'a kolosuma Faransi jamana u y'o hakilina mun ta k'an b'o dɔn a mɛnna ala k'u hakilinaw segu yɛrɛ ma ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma CEDEAO ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin Mali ma kunnafoni na maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ in kɔni ko Faransi b'a kɔ kɔrɔ hali bi ala kana Mali kɛ jugu sago ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma